Yai TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila an ka bi don kibaruya kɛnɛ kan kunnafoni daminɛ la Mali furancɛ fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta a ye sini ka lasigiden bisimila kuluba ka kɛɲɛ ni kunu tɛnɛ ye juin kalo tile 9 san 2025 a tun nana bonyamasegi foli kɛ ani ka wale ɲumandɔn kɛ a ka san 3 lasigidenya baara la Mali kɔnɔ. Kunun tɛnɛ juin kalo tile 9 san 2025 Mali ministre ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye a n'a cakɛɲɔgɔnw ye sami foli kɛ ɲɔgɔn ye min kɔnɔna na u ye dugawu don kɛ furancɛ fanga ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ani ka dugawu kɛ Mali ye. Nara karidon juin kalo tile 8 san 2025 Mali finitigilakaw ye dankari kɛ banbagaci walekɛla dɔw n'u ka bolimafɛn falen na mugujuguw la kilomɛtiri 11 balen bayanfan fɛ ka jigi Tilebi la. Ni wulikajɔ in kɛra ka kɛɲɛ n'u ka kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔli ye min kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u ye civil dɔw ka bolimafɛnw minɛ u la. Kunnafoni kuncɛla Segu sira la kunun tɛnɛ juin kalo tile 9 san 2025 nɛgɛ kaɲa 8 tɛmɛnen ni sanga 30 ye siraban kasara kɛra sababu ye ka maa kelen o bɔnɛ a nin na ni ka maa 39 k'o kɔni jogin kosɛbɛ Kɔnɔbugu commune kɔnɔna na. An filɛlibagaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaruya la minnu kamanina kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadɔliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.